Alléluia. Bi, ne bi. Bet muskile me ka domi sugomada kono ne aye. Bet mba fe ka domi ye ne aye mati ka nema kono. Zaburu sura tan shigi a verset tan shigi be kuma. Mati ko keleke nyongo minu tunga boni ne ye. Ne keleke nyongo minu barka tunga boni ne taye shi chama. Mati ko ale sidine ma ulu bela jeleka. Mati be kuma ifebi 2024 kono ikeleke nyongo minu barka tunga boni taye shi chama. Mati ye sidi ima uluka ode koson iye biye ja anfen kan mati tano ni balatila. Mena mu fo mati ye bi. Mena mu de fo ni barkate. Hallelujah. Barigate nena mujira la labi ni barigate nena mufa nena mukaye nena mukaye nena mufa Yesu yebi ni barigate nena mufa Yesu ye nena mufa masia ni barigate mena mufa ye mena muke Yesu ikai ye maraba nyuma ebe barka bele bele daye nena mufaye nena mukaye nena mufaye Jehova ni barigate nena mukaye nena mufa Jehova ni barigate Allah misona aidenge dine masragae odenge kele sayade boson hadama de umme horonyara Allah misona kadenge dine masaraga odenge kele sayade boson neze horonyara nena mufo alae ni barigate nena mufo nena muke Hallelujah. Jehova tano bi nebe matigi togo korota aka nema kusone kanyana mayala matigi ya fo ka jeya ka kumala ko kele ke nyongo minu ka boni anye ale sidi ama wo kele ke nyongo ka nyine sankono matigi be kuma ife nyine sankono abe kuma itogola nyine sankono ina fo Jeremi kitabu sura mungani konoton a verset 10 kelebe mi fo matigi ya fo ale ye kominu latige eye ale be odon ale herako de latige iye bonesite akono aye lafia de latige eye bonesite akono aye latige minu ke ikanyana moya koson ena do okono nyine sankono Yesu to barkala ni kuma ke itaye nyine sankono mati ya faka jaya ka kumona Zaburu kitabu sura munga a verset 2 la ako ale na itu sukun jange fon di ima ika kola tige lo dafa Adama de me fen chama latige atenya nga mati kobi kale bi ka kola tige lo dafa akobi 2025 kono ale bi ka kola tige lo dafa hallelujah
akumana tuguni Zaburu kitabu sura 128 ko ina nyagali I bolo bara no koso. Haleluya. Ni kuma ene eza etaye bi, ni kuma etaye bi ko ina nyagali I ka bolo bara no koso. Ale na ilajili ka yiriwa I ka sigidala matigi de beka kuma ne kuma kante. Amen. Ana do fara ikundama ka nyine sankono, ana do fara ikundama ka nyine sankono. Itena wele tuguni ko kona nga ina den soro, itena wele tuguni ko fantan nga ina wari soro, itena wele tuguni ko banabato kadaka ana do fara ka kundama ka nyine sankono ina ke kene bato chela ana tsika ke ibita bo banabato ye no te mo tena tabo nyine sankono drotro sola afo amina Yesu Krista tola. Matika do fara an kundama ka nyine sankono, matika do fara neni e kundama ka nyine sankono danaya ta fanfɛ, matika do fara an kundama ka nyine sankono fɛn bɛɛ la danaya so kɔnɔ. Mɛ welewele da lase aw bɛɛ lajɛlen ma le 5 janvier a ye bɔ an ka matigi tano. E ye bi ye I ye mun di Ala ma, matigi mago tɛ fɛn na I bolo, a mako bɛ I dusukun de la, a ye min kɛ I ye I ka o dɔn. Na le 5 janvier an ka matigi tanu ɲɔgɔn fɛ, an ka bonya ɲɔgɔn fɛ, an ka ɲumanyaw lasegin a ma. A ye se di ne ma, ne kɛlɛkɛɲɔgɔnw kan minnu barika kun ka bon ne ta ye. A ye se di e fana ma, I kɛlɛkɛɲɔgɔnw kan minnu barika kun ka bon ni I ta ye. Bana ye se sɔrɔ caman kan, accident ye se sɔrɔ caman kan, nka matigi ye se di e ma. E ye 2025 ye matigi fo. Na ɲɔgɔn fɛ I kana barika da matigi le 5 janvier. Matigi ko ne bɛ bato yɔrɔ min, ne bɛ tano yɔrɔ min, ne bɛ na ye. A ka kuma tɛ ngalon ye na. Bonya ka da matigi tɔgɔ kan. Haleluya. Ne na mun fɔ Ala ye ni barika tɛ, ne na mun jira Ala la bi ni barika tɛ, ne na mun fɔ, ne na mun kɛ ye Yahweh, ne na mun kɛ, ne na mun fɔ ye, ne na mun kɛ, ne na mun fɔ ye ni barika tɛ, ne na mun kɛ, ne na mun fɔ ye ni barika tɛ. Haleluya. Ne na mun fɔ ye ni barika tɛ, ne na mun kɛ, ne na mun fɔ. Matigi an bɛ kalo wɛrɛ jija danaya la, matigi bɛ I fɛ kana jɔrɔ, matigi bɛ I kɔrɔ kana jɔrɔ, ni sanu bɛ I kɔnɔ kana siran, ni sanu min bɛ I kɔnɔ o de I kɛ Ala den ye, I ye Ala den ye, I yɛrɛ dɔn matigi la, I yɛrɛ dɔn danaya so kɔnɔ, kana siran kana jɔrɔ, a b'i fɛ don bɛɛ tuma bɛɛ wagati bɛɛ, matigi ka ɲinɛ ja ne ni I la Yesu Krista tɔgɔ la.